Naktibe fileba cɛni muso denmisɛn ani makɔrɔba an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen waati in na aw bɛ fɛn o fɛn la waati in na an bɛ aw fo nin ye an ka kɛnɛ sigitɔ ye kɛnɛ min ni an b'a fɔ a ma ko histoire et légende histoire et légende ale ti dɔwɛrɛ ye an ka dɔnko ani seko kɛnɛ ka wele bila maaw ma maa minnu n'u ka fɛnw ɲini k'a dɔn maaw ye fɛn o fɛn ɲini k'a dɔn i bɛ se o fɛn de la o tuma bi an ye wele bila tuguni an ka belebele wɛrɛ ma bi an ka kɛnɛ kan nka janni an b'an yɛlɛma ka ɲɛsin an ka belebele ma sanga ni waati n'an ye kɛnɛ in sigi an bɛ barika da so fila masa ye ala min n'ale bi sɔn n'ale bi diɲɛ an ka sigi kɛnɛ ka sanga ni waati an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ni an ye ala fo an bɛ seli baminata den ni abulayi den kan diɲɛ dara maa min kanu kosɔn dugukolo dara maa min kanu kosɔn an kuntigi mahamadu sallallahu alaihi wasallam an bɛ seli ale ka sanga ni waati an fa n'an baw an ka makɔrɔw ala y'an ka diɲɛ sigi sababu bɔ maa minnu na sanga ni waati an bɛ tasibila kɛ olu fana ye o la sa nin ye an sigitɔ ye kɛnɛ kan n'an sigira kɛnɛ kan kɛnɛ an b'a yakubaya ka yakubaya ni mun ye ɲininkaliw k'a ɲɛsin belebelew ma bi an ka wele sera belebele min ma jikɔrɔnikaw ka belebele don commune 5 belebele don commune 4 belebele don bamakɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen ka belebele don mali belebele don farafinna belebele don diɲɛ seleke naani belebele don nka bi nin y'an ka kɛnɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'ale wele an ka kɛnɛ kan donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dosongoni fɔbaga bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ye wele bila bi Sulemani Konate ma Basolo Dansɔgɔ i Dansɔgɔ i ni ko an ye wele an ka kɛnɛ kan i y'an ka wele jaabi a diyara an ye a bɛnna an ma Dansɔgɔ yanni an bɛ se ɲininkaliw ma a ka d'an ye i ka foli kun fɔlɔ ka a ɲɛsin an filɛbaw ma nin waati in na ni o ye NFTV filɛbaa bɛɛ lajɛlen ye Dansɔgɔ ka sɔrɔ ka maaw bisimila n'i tilal'o la tuma min na ɲininkali kun fɔlɔ an b'o tɛnku i la kɛnɛ b'i bolo yanni n k'a don kuma kɔnɔ fɔlɔ an bɛ ala fo k'a barika da ka seli ciden sanuman nin kan dugutigi Mamadu kisi ni nɛɛmaya b'a ye n'o bɔra yen an bɛ NFTV cɛden n'a musoden bɛɛ lajɛlen fo ka foli daminɛ aw yɛrɛ télévision baarakɛlaw la fɔlɔ k'an bɛɛ lajɛlen fo ka caméraman fo k'u waleɲuman dɔn ka bɔ Jikɔrɔni ka se yan ne tɔgɔ ye Solo ye ne bɛ bɔ Jikɔrɔni Para la mais bɛɛ bɛ n dɔn Jikɔrɔni Solo de la n'o bɔra an bɛ donso den n'a ba fo ka soma den n'a ba fo ka jinɛtigi den n'a ba fo ka moriw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan d'ailleurs an bɛ maliyɛn cɛ n'a muso fo kuma ka gɛlɛn ni an filila kuma yɔrɔ min na u ko k'a ye hakɛto ye denmisɛnnin wulu sen ka di mais a tɛ wula kunsigi yɔrɔ dɔn n b'a Dansɔgɔ n b'a ani ko n b'a Solo a ka d'an ye bi k'i dɔn Dansɔgɔ i ko k'a fɔ i bɔra Jikɔrɔni Para nka a bɛ se ka kɛ yen i sigiyɔrɔ ye awɔ Solo yɛrɛ bɔra min awɔ Solo bɛ bɔ jɔnni na Dansɔgɔ an b'a fɛ k'o dɔn ne ko Jikɔrɔni Para ye n sigiyɔrɔ de ye ne bɛ bɔ Numubugu la Numubugu filɛ Nɛgɛla kɛrɛfɛ ani Nɛgɛla cɛ ni ma fili 7 kilomètres ye ne bɛ bɔ yen n fa tɔgɔ Mori Konate n ba tɔgɔ Tinɛnfin Fane ala ye n sigiyɔrɔ bɛɛ Jikɔrɔni yan
mulula jigoroni ye ka mo jigoroni ye ma njaranye solo ɲininkali ka ca bolo bi dansogo n b'a dɔn a caman bɛ sɔn ka tɛmɛ bi dansogo ɲininkali filanan ye min ye solo an ɲɛ b'a la i bɛ kulu dɔ kɔnɔ dansogo ne o ye donsoya kulu ye awɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsonɲini fɔ dansogo i b'o fana kɔnɔ kunu awɔ ni ma fili ni ma ɲina awɔ an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ janni sɔdasiw bɛ na jamana in kɔnɔ awɔ farafin jamanaw kɔnɔ donsow de tun ye lakanabaaw ye awɔ donsoya yɛrɛ ye fɛn jumɛn i bɛ se ka mun fɔ an ye donsoya kan n'i ye ɲininka o la donsoya tɛ fɛn wɛrɛ ye o donsoya mɔgɔ tɛ se ka kɛ donso ye n'i tɛ mɔgɔ tilennen ye mɔgɔ tɛ se ka kɛ donso ye n'i tɛ dannamɔgɔ ye mɔgɔ tɛ se ka kɛ donso ye n'i tɛ mɔgɔ ladiri ye fɔlɔ donsoya tun bɛ ten de en tant que e tilennen namaratɔ tun tɛ kɛ donso ye quoi i y'a faamu mɔgɔ n'i kun ye mɔgɔ dontɔ ye donsoya la dɔrɔn a fɔ ko mɔgɔ tilennen don mais o tɛ bi donsoya ye dɛ o tɛ bi ta ye parce que mɔgɔ mana caya mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ don a kɔnɔ i y'a faamuya n'o tɛ donsoya yɛrɛ logique ye a tun tɛ se ka kɛ n'i tun tɛ mɔgɔ tilennen ye parce que donsoya tɛ taa tilen kɔ donso tun tɛ nkalon tigɛ donso tɛ mɔgɔ janfa donso tɛ namara kɛ ni donso y'a fɔ i ɲɛna k'a fɔ ko nin ye nin ye i b'o t'o ɲɛɲini i tɛ fɔ k'o minɛ mais komi ni hadamaden ni diɲɛ bɛ ka bonya mɔgɔw bɛ ɲagami ka taa fɛ quoi nba nka solo anw ti danfaraba dɔn donsongonifɔla ni donso cɛ awɔ anw bolo donsongonifɔla ale bɛ fɔli de kɛ ka donsow ja farinya k'u sɛgɛsɛ ka taa kungo kɔnɔ ka taa fɛn ɲini ni o ye kungosogow ye awɔ o tuma maa min bɛ donsongoni fɔ ale ni sogofaga mankan wa danfara jumɛn bɛ yen dansɔgɔ normalement ni ngɔni fɔbaga o de ye donsokɛ yɛrɛ yɛrɛ ye min bɛ ngɔni fɔ awɔ parce que misaliya la sisan e tɛ se ka kɛ ngɔnifɔla ye fo i ka don donsoya de la fɔlɔ n'i donna donsoya la i bɛ tugu donso kɔ de ka taa ŋuɲɛ kɔnɔ u bɛ sɛgɛn min kɛ u bɛ minɔgɔ min daminɛ u bɛ tɔrɔkɔ min kɛ f'i ka dɔɔnin ye o de la n'o e ye dɔɔnin ye o la sisan donsokɛ mana sogo d'i ma misaliya n bɛ misaliya ta n yɛrɛ kan parce que ne ye dɔɔnin kɛ donsoya la ni donsokɛ nana sogo di ne ma sisan sogo ka bon ne bolo mɔgɔ ka miliyɔn 1 warijɛ di ne ma ye parce que n b'a dɔn a y'a sɔrɔ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka an ye fɔli la sisan an bɛ se ka diya i ye i bɛ se ka miliyɔn 1 ta k'a d'anw ma mais i y'a sɔrɔ cogoya min na an tɛ se ka foyi fɔ o la an kɔni bɛ nisɔndiya parce que an ye miliyɔn 1 sɔrɔ mais exactement ni donsokɛ nana kungo sogo yɛrɛ d'i ma a y'a sɔrɔ cogoya min na i b'o o de ye parce que i yɛrɛ ye dɔ k'a la a gɛlɛya n'a nɔgɔya i b'o dɔn bon c'est pour cela ngɔnifɔla yɛrɛ ngɔnifɔla mɔgɔ fɔlɔ an ka kalan bonda la mɔgɔ tun tɛ don donsongɔnifɔ la n'i ma don donsoya la n'i donna donsoya la wagati min na i bɛ se ka temps dɔɔnin de kɛ kungo yaala la après ni ngɔni diyara i bɛ se ka taa ngɔnifɔ branche kan e ye ngɔnifɔla ye donsongɔni y'a sɔrɔ cogo di donsongɔni ne ye ngɔni sɔrɔ kanu sira de fɛ o y'i karamɔgɔ ye n'i y'a faamu i m'a sɔrɔ fasira fɛ awɔ parce que n'i y'a fɔ n ko n y'a sɔrɔ kanu sira fɛ parce que diɲɛlatigɛ ko o ko a bɛɛ bɛna sababu dɔ de bɛna n'a ye quoi ne ye donsoya yɛrɛ dɔn fa sira de fɛ parce que ne fa terikɛ de tun ye communicatif donsoba ye cɛmɔgɔ Dunbiya Ala ma hinɛ n'a la a banna sisan ne fa de terikɛ tun y'o ye
i y'a faamu ni u kun taara u ka kungoyala la sisan an kɛrɛnkɛrɛnlela n'u kun taara furabɔ la sisan ni tile kun ganna a kun bɛ taa suma la minɛ ne ka levier fɛ yen o y'a sɔrɔ ne ka levier bɛ yiriforo gardien la kana jigin la kelen donc fo k'u kɛ teriya ye u ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔrɔkɛ sɔrɔlen sisan o tɔgɔ ye ko yɔrɔ ne ka levier y'o di buwacɛmɔgɔ nin ma lamɔ sira fɛ donc temps en temps ne bɛ to ka taa n kɔrɔkɛ nɔfɛ buwacɛmɔgɔ fɛ yen fo ka na yen yɛrɛ diya ne ye parce que o y'a sɔrɔ an dugu ma bonya tan fɔ voilà donc Dumbuya du nana diya ne yɛrɛ ye o cogoya la sa ka na kɛ ala nana kɛ fo 82 u nana buwacɛmɔgɔ in kɛ communicati Dunsuba ye Jikɔrɔni Dunsuba ye o y'a sɔrɔ Dunsuba ye quartier bɛɛ n'a ka Dunsuba tun après u nana yɛlɛma ka bɔ o la sisan ka na kɛ quartier ni quartier a bɔ quartier ni quartier la ka na kɛ commune ni commune ye buwacɛmɔgɔ tun ye Jikɔrɔni Dunsuba de donc ne ye donsoya ye o diyara n ye parce que naturellement surasiya yɛrɛ de tun ka di ne ye muguci i y'a faamuya parce que bon i b'a fɔ ko a b'i komi bamananw bɛ zana dɔ dɔn ko ni wara bila n bolo dɛsɛra saba min mɔ ma k'a b'a fɔ ko de tun b'o ni bɛɛ ye surasiya de tun ka di ne ye bon n bolo dɛsɛra n ma se ka surasiya sɔrɔ bon n nana donsoya ye parce que n y'a ye donsoya muguci b'o fana na n ye donsoya fana kanu minɛ k'a sababu kɛ buwacɛmɔgɔw ye k'an bolo don donsoya la bon 82 la ale nana kɛ Dunsuba ye denso tumani o ye mɔnifɔla dɔ ye ko denso tumani denso bɛ wasolon fɛ o de nana buwacɛmɔgɔ ka sigili ɲɛnajɛ kɛ 82 kɔnɔna na donc denso tumani bɛ taalen Bayɔrɔ nana ka na sigili foli kɛ n ye Bayɔrɔ ye a fɔli cogo diyara n ye donc n fana ye Bayɔrɔ kanu o waati o y'a sɔrɔ donso fɔli ka ca parce que semaine o semaine i bɛ taa sɔrɔ fɔli tun bɛ yɔrɔ dɔ la n'an kun taara Bayɔrɔ ka fɔli yɔrɔ la ne tun bɛ n sigi tellement n yɛrɛ ye cɛkɔrɔba in kanu n bɛ n sigi ka Bayɔrɔ bɛ ngɔni ta cogoya min na n b'o bɛɛ jateminɛ hali ni Bayɔrɔ wulila a sen fɔlɔ min bɛ ɲɛ fɔlɔ kɛ ka taa ɲɛfɛ ne tun bɛ nin bɛɛ jateminɛ n'a wulila a bɛ geste minnu kɛ yan'a ka don fɔli kɔnɔ fɔlɔ kuma lasurunyana n y'o bɛɛ jateminɛ donc o y'a sɔrɔ ngɔni dɔ bɛ n yɛrɛ buwacɛmɔgɔ ka du kɔnɔ yen ne yɛrɛ kɔrɔkɛ tɔgɔ ye kun ye ko yɔrɔ donc yɔrɔ in olu tun bɛ to k'o ngɔni in fɔ quoi mais n bɛ hakili to Bayɔrɔ ka rythme dɔ la ni n bɔra fɔli yɔrɔ la dugu mana jɛ n fana bɛ ngɔni ta n kɔrɔkɛ ninnu ka ngɔni ta sisan k'an sigi ka ngɔni fɔ ni n da ye tin n bɛ rythme kelen kelenni ɲini dɔɔni dɔɔni fo ka na n se siraba kelen na bon n selen siraba kelen na o la sisan ka na kɛ sa n bɛ se ka n sigi ka n ɲaga ngɔni na mais hali n tɛ se k'a fɔ k'i ni ce. Sabotage de nalen digina o buwacɛmɔgɔ denmuso dɔw tun bɛ ko Dumbuya don la an bɔlen Silimaya ne nana n kɔrɔkɛ ninnu ka ngɔni ta sisan kun b'o fɔ o de Umu ko ne ma ko ne kana na kulokɔrɔla tɔɔrɔ ni ngɔni bobo ye parce que ko bɛɛ ko ne bɛ se ngɔni fɔ la ko mais ko n bannen don dɔnkilida ma o y'a sɔrɔ n yɛrɛ b'a dɔn n tɛ se de a ye sabote kosɛbɛ fɔ sabotage nin digira n na n dusu kasilen n ka génération minnu bɛ yen fana n kan t'olu ma n ko bon n ko su in na n k'a kana ne a ye na ne sɔrɔ yan n ko fɔli bɛ yan su in na quoi. i yɛrɛ ka fɔli kɛnɛ sigi. awɔ n yɛrɛ n ka fɔli kɛnɛ sigi. bon olu caman tun b'a dɔn k'a fɔ n tɛ se ka dɔnkili da a la o caman b'o dɔn bon olu nana pressé su koli la sa kana pour que kana najɛ ko in yɛrɛ bɛna na passer cogo di don i n'a fɔ kɔrɔbɔli ko bon exactement bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don parce que o y'a sɔrɔ n yɛrɛ y'a jateminɛ
n bɛ se ka rythme min fɔ ka dɔnkili da o la ni hali ni fili b'o la n'o o fili dɔn man di ne t'a ko kɛbaga yɛrɛ yɛrɛ ye o ye rythme 3 ɲɔgɔn ye n y'o jateminɛ donc ne fana ye su fɔli bɛɛ kɛ n'o rythme 3 ye fo k'a ban kumala sonyana depuis n'o de kɛra sa o y'a sɔrɔ an ka commune mɔgɔw ye gɛlɛya caman sɔrɔ ngɔnifɔko la parce que wagati o y'a sɔrɔ fɔlikɛla man ca bon ala ni cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen ko bɔ alifa bon o cɛkɔrɔba de ye encouragé ko hali ni n ka fɔli ma k'ale ɲɛna tellement dimi min b'olu la ale nana ne ka talan ye cogoya min na donc sini ma sinikɛnɛ ma mɔgɔ min bɛ se ka communicatif bɔ ngɔnifɔla ntanya la k'o ye ne ye donc hali n'a kɛra ale salen kɔ ye hali n'ale b'a préféré k'a ka du de feere k'a don ngɔnibara la k'a di ne ma k'ale b'o kɛ donc hali n'a kɛra ale salen kɔ ye ko ne yɛrɛ fana ka n jija n ka communicatif bɔ ngɔnifɔla ntanya la a tun ye k'o ye y'a ye donc ne yɛrɛ ye n cɛsiri o la dɔɔni dɔɔni a nana kɛ n yɛrɛ n'o tɛ n yɛrɛ tun ye fɔli dabɔ dɔrɔn n mana bɔ n ka baarayɔrɔ la ou bien n mana bɔ kungo kɔnɔna la ka bɔ a la k'an yɛrɛ la ɲɛnajɛ dɔrɔn bon exactement jɔn tɛ taa k'i da kan tu quoi i y'a faamuya bon donso cɛkɔrɔba nana n ɲininka sa ko baara in tɛ se ka kɛ ni karamɔgɔ t'i la donc ko n yɛrɛ y'a kanu jɔn ka kɛ n karamɔgɔ ye ne ko bon denmisɛnninya ma sa o y'a sɔrɔ ne ko karamɔgɔ 2 tɛ ne la ne ye n kɔni kanu k'a sababuya kɛ baaraw de n ko hali n'a ma ɲa karamɔgɔ bɛ ɲini ne la baayɔrɔ kelenw de bɛ kɛ ne karamɔgɔ ye donc o y'a sɔrɔ ka ne sɛ san o la ani wuro ka taa ne kalifa baayɔrɔ la baayɔrɔ kelen kelen donc i ye kalan kɛ ale bolo awɔ donc k'a taa o de ma sa fɔ bi fɔ n filɛ sigiyɔrɔnin min na ani ni baayɔrɔ kɔni bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ten cogoya la donc n'i y'a faamu halisa i bɛ baayɔrɔ halisa n b'a ale de n b'a ka kalanbolo kɔnɔ an bɛ foli kɛ Sama ni waati in na a b'a fana ka kankelentigiya n'a ka layidu ci bɛ anw fɛ yan nɔ dansɔgɔ ko ka foli kɛ Sama ye nka halisa an bɛ kuma donso ngoni kan ngoni sugu 3 bɛ anw ka jamana kɔnɔ awɔ i b'a ye Mali dɔrɔn de kɔnɔ donso ngoni awɔ jeliw ka ngoni ani kamalen ngoni awɔ nka kamalen ngoni ni donso ngoni olu bɔlen bɛ ɲɔgɔn na nka a fɔlisenw tɛ kelen ye awɔ a juruw fana tɛ kelen ye ɔ o danfara sɔrɔla cogo di bon o danfara sɔrɔla cogoya min na exactement donso ngoni o dabɔra donsow dɔrɔn de kama i y'a faamuya parce que n y'a fɔ i ɲɛna cogoya min na komi ni ko bɛ ka diya tigi caman bɛ y'a la quoi n'o tɛ e m'a mɛn ko donso ngoni yan donso ngoni y'a tɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ o donsow ka fɛn i m'a faamu kamalen ngoni o ye kamalen minnu ta ye kamalen biɲɛkɛnɛw o y'olu ta ye voilà olu a bɛ waso fɛn kelen ninnu ye parce que ngoni min filɛ nin ye nin min filɛ an bolo fɔli la nin ye wasolon fɛn de ye donso ngoni fana ye sugu 3 de ye sugu 3 awɔ karamɔgɔ ɲɛfɔ an ye donso ngoni ye sugu 3 de ye sugu fɔlɔ ye jumɛn ye sugu fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko sinbi sinbi kelen sinbi ye donso fɔli fɛn ye mais o ye manden donsow ka fɔli tɔgɔ de ye anw yɛrɛ bamananw ko juruba dɔw ko jɛngɔni o fana ngɔni différence ni nin différence ni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin ye waso ngɔni ye i m'a faamu donc a bɛ ten de karamɔgɔ an bɛ gɔni ɲɔngiri dɔɔni fɔlɔ awɔ ka na donsoya fana kɔnɔ an y'a ye donso n'i y'a ye dɔrɔn awɔ a taamasiyɛn b'i dɔn donfini fɛ awɔ ani bololafɛnw fɛ e yɛrɛ filɛ sisan fini min b'i kana awɔ an ɲɛ b'a la sɛbɛndenw ni dugarew ni fɛnw b'a ayiwa nin fana y'a masini kɛ kun ye jumɛn ye lakana de ko don wa walima nin b'a yira de k'a fɔ ko donso ka kan k'i de don a kana wa awɔ i bɛ se ka kuma o fini kan bon donso fini min filɛ nin ye nin ye ngɔnifɔ dileki ye ngɔnifɔlaw de bɛ nin voilà ngɔnifɔlaw de bɛ nin don
bon sisan mais donso sisan donso caman b'a dɔn mais or que danfara tun bɛ nin ni donso fini ni ɲɔgɔn cɛ parce que donsow ka fini a bɛɛ bɛ dilan ni daliba kelen de mais donsow tun bɛ se ka o don yiri la a bɛ an b'a fɔ o ma ko gɛrɛ o ni o couleur ni nin couleur tɛ kelen parce que o don mun ye gɛrɛ la mun ye bon dɔw bɛ se k'u ta kɛ binkɛnɛlama ye dɔw b'u ta kɛ yiri dɔw bɛ kungo kɔnɔ u b'a fɔ ma ko ngalama dɔw b'u ta don o couleur la mais n'i donna kungo kɔnɔ sisan a bɛ komi samiya fɛn filɛ cogoya min na bin nugulen donc olu sogo tɛ olu différence ni bin différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na quoi i y'a ye bon hali n'u sɛbɛnni tun bɛ taratara olu ta la olu ka sɛbɛn caman tun bɛ taratara guloki kɔnɔla de la mais o tun tɛ a tara i n'a fɔ anw ta filɛ cogoya min na mais an ta nin ɲɛ mun ye parce que nin ye k'a dilan ka charme dɔɔni d'a ma o de ye bunsan ninnu ani kolonkisɛ ninnu voilà k'a maniɛ mais sɛbɛnden ninnu sisan donc donso yɛrɛ bɛ fura minnu d'a ma ka fura minnu i tɛ se k'a siri i tɛ se k'a bɔ bɔn olu furaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan sa o de bɛ se k'an ka sɛbɛnden caya nin cogoya la tan voilà lakana voilà k'an tanga mɔgɔjuguw tɔɔrɔ ma parce que i t'a sɔrɔ e ni dɔ bɛ se ka fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan a b'a ɲini pour que ka kojugu k'i la k'i mago sa donc pour que k'i protéger olu kunbɛnnaw mana fara ɲɔgɔn kan parce que i t'a sɔrɔ donso bɛ se ka yiriw d'e ma sisan ani mɔgɔ juguya kunbɛnnaw d'e ma pour que i k'a bɛɛ gulon i yɛrɛ la a bɛ yɛrɛ donni fɔlɔ bon sisan an b'a kala golo la sisan k'a gulon an fari la nin tɛ se ka tunu an kɔ n'o tɛ ni n'aw bɛnna bɔlɔn fɛ n'a ye na ka na fa bɛ gulo voilà a bɛ ten an b'an dogo ko ni karisa kana bɛn ko dugu dɔ kana c'est ça nka fɛn dɔ b'i dabali ban oui denmisɛnninya la anw tun bɛ taa donso ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔw la awɔ an tun b'a mɛn tuma dɔ donso ngɔnifɔla dɔw da ko donso dɔnkilidala n'a ngɔnifɔla ka farin ni donso yɛrɛ ye awɔ nka ne m'o faamu dɛ i bɛ taa sɔrɔ marifa tɛ aw bolo mais donso yɛrɛ bɛ siran a ngɔnifɔlaw ɲɛ mun de b'o kɛ. ayi bɔn donsokɛ bɛ siran ngɔnifɔla ɲɛ o tɛ siran kojugu a tɛ i n'a fɔ an bɛ kojugu k'u la o mais mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka i lajɔ jama la k'i lamaloya diyagoya i bɛ siran o ɲɛ kɛ bon ngɔnifɔla de bɛ se k'u kɛ donsokɛ la. parce que lamaliyali nin kɔrɔ tɛ dɔ ye a ti komi an bɛ se k'u lajɔ jama la k'u dɔgɔya mais an bɛ se k'u lajɔ jama la ka voilà ka kuma f'u ye jama in na olu bɛ maloya mais o de k'an y'a dabɔ pour que u ka dusu ta de misaliya la sisan ni ne bɛ fɛ ka donsokɛ bɛn sisan pour que a ka don ŋɛɲɛ kɔnɔ ka sogo faga k'a di ne ma ne bɛ se k'a fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ dɛ n ko ni wusulan sisi yɛlɛnnen ma k'i la. I ɲɛ bɔ muso ka tafe bolo la i ka taa sogo ɲini ka na di ne ma ni ngɔnifɔla tɛ est ce que n'i y'o fɔ donsokɛ ma n'a bɛ s'i la a bɛ sɔn k'i ci dɛ. bon c'est pour cela u bɛ siran anw da ɲɛ parce que an kana parce que an de bɛ se k'a fɔ diyagoya a tigi a bɛ digi a la dɛ mais a tɛ se a kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ jan. a faamuna. nka aw ka kusi n bɛ se ka maga la. awɔ tanafu t'a la. kusi min filɛ nin ye. oui. ayiwa ko tuma dɔ la k'aw ka kusi ko n'a ɲɛsira mɔgɔ min ma. ko kɔlɔlɔ dɔw b'a ko la tuma dɔ la dɛ. bon kɔlɔlɔ tɛ nin ku la dɛ kɔlɔlɔ bɛ kutigi yɛrɛ de la. i m'a fɔ ma n'o tɛ nin tɛ foyi ye lɛ disida jɛki dɔrɔn de dilannen ye nin ye. awɔ si min bɛ tɔgɔlɛ ani jɛgisi tɔnfasa ka yan o dɔrɔn de dilannen ye nin ye. mais misaliya la sisan ne yɛrɛ mana ɲɛsin donsokɛ ma fa min bɛ don ne yɛrɛ la dɛ
o de bɛ se ka kun ye intention bonya parce que ne yɛrɛ bɛna kuma min fɔ donso bɛɛ fɛn min bɛ e dusukun na voilà merci gosi fɛ ka ɲɛsin dosokɛ ma voilà ayiwa n'i b'a fɛ ka min kɛ o kɛlen bɛ wajibi a bɛ ten de an kuma fɔ n koyi a bɛ tuma dɔ la an bɛ dɔw ka kusi bin ne ye kare kɔnɔ c'est ça hali an tɛ sɔn ka pan a kunna bon normalement ni i ma ku o ku bintɔ ye ka mɔgɔ kɔ jɔdaba t'o la o si n'o tɛ ni jɔdaba nin ku min filɛ nin ye ni kuma diyara ne da sisan ne b'a fɔ ko ku nin ka kɔrɔ ne yɛrɛ parce que ku nin fɔlɔ ye donso dɔ de ye o donsokɛ yɛrɛ san ni san cɛ bɛrɛ t'o jɛ san 30 ni dɔɔnin na Fasiba Sangare ni bɛ bakofɛn nkalon tigɛ i bɛ kuluntigi sara ka na mɔgɔ latigɛ Fasiba Sangare de bolo lajɛki ye nin Fasiba Sangare ni maa yɛrɛ ka commune de la a banna o bannen o denw de y'a ku nin di Buwa Cɛmɔgɔ ma ne donnen Ngɔnifɔ kɔnɔ de sisan ne ye ku in minɛ Buwa Cɛmɔgɔ bolo donc ni kuma diyara ne yɛrɛ da ne bɛ se k'a fɔ n ko nin ku bɛɛ san 50 de n'o tɛ ku in kusi ninnu ma nasara dɛ kusi ninnu ma nasara tuma non exactement n'an y'a ko sogobilenw fana la e m'a ye ne bɛ ka ɲininkali kɛ n ko n bɛ se ka maga la hali kɔni n ko n bɛ yamaruya de ɲini ka maga la non parce que an m'a faamu tuma dɔw la bunahadenya taabolo la mɔgɔw bɛ aw ka baara in kɔnɔna na minnu dusu ka teli awɔ hali ni i ye tulonkɛ bila dɔw la u b'a fɔ karisa b'i ku tigɛ awɔ walima ko dɔ tɛmɛ a tigi cɛ a tigi b'a fɔ karisa b'i ku tigɛ donsoya fana la o b'a la o kan ka kɛ wa bon fɛn dɔnbaliya de bɛ na ni o ye mɔgɔ o mɔgɔ ni ye furajugu yɛrɛ b'i bolo ni ye a baara kɛ n'o ye wallahi ale tɛ fɛ a ka dɔn k'a b'i bolo surtout ka i jɔ jama la k'a fɔ ko n bɛ nin kɛ karisa la i y'a faamu parce que bariko nangolo ni mankan ka ca n'o tɛ n'i ye fi bariko falen ji la n'i y'a kolonkolo i b'a mankan mɛn ko gudugudugudu n'i ye fɛn fɛn mankan mɛn kolonkalan ayi bon bolo cogoya tɛ ka dɛ dɔnni yɛrɛ so kɔnɔna bɛ ten dɔnnibaga fɛn fɛn bɛ girin k'a fɔ jama la ko n bɛ nin kɛ karisa la n'i y'o kɔ mɔmɔ i tɛ fɔ i y'o bolo n'i sigilen don k'a tɛ kuma dɛ o de y'i mago sabaga ye nka halisa ɲininkali hukumu kɔnɔna la n'i y'a jate ni maa dɔw ye nin fini aw la k'aw y'aw ka donsoya sababu la awɔ dɔw b'aw bɔ silamɛya la ka to dɔw yɛrɛ bolo aw tɛ ala dɔn aw tɛ kira dɔn aw tɛ seli aw tɛ hali misiri dɔn awɔ ayiwa i tɛ dɔɔni ɲɛfɔ an y'o la parce que an b'a dɔw ye doso cɛkɔrɔba caman ye fitiri tɛ fɔ o kɔ lakasara tɛ fɔ o kɔ fajiri tɛ fɔ o kɔ nka tuma dɔw la a bɛ don an kun la k'a fɔ aw yɛrɛ aw ni ala ko tɛ fankelen fɛ yɛrɛ karamɔgɔ olu m'a faamu maintenant i bɛ ka kumaba dayɛlɛ dɛ e m'a ye ma dɔn ni mɔgɔ minnu bɛ ne ka sɔn suye n'o tɛ kuma caman ne b'a fɔ n ka fɔliyɔrɔ la n ko cɛkɔrɔba donsoya ɲɛdɔnbaga yɛrɛ u kan ka arajo dɔ ɲini ou bien ka télé dɔ ɲini ka donsoya ɲɛfɔ mɔgɔw ye exactement i ye kuma min fɔ bi mɔgɔ caman ka faamuya y'o o de n'i ye bi mɔgɔ caman ɲininka ko donso yɛrɛ tɛ silamɛ mais wɛrɛ kɛ n'i ye donsoya tariku ɲini yɛrɛ donsoya bɔra kuranɛ de kɔnɔ yɔrɔ o kuma ba ye dɛ alikaba min filɛ nin ye an bɛ ka 4 millions ni 5 millions bɔ ka taa alikaba min tawafu nin ye n ko donsoya de y'a taamasiyɛn dilan alikaba taamasiyɛn dilanbaga kuranɛ dɔnna komi ne ma kuranɛ kalan kuranɛ dɔnnaw ɲininka o b'a f'i ye cɛ min y'a taamasiyɛn dilan k'a jɔ k'a kɛ alikaba ye Nabila Iburahima a ma baara fila kɛ ni donsoya tɛ
o genre ka jan donsoya ye arabu fɛn de ye donsoya bɔra arabula de k'a sanfɛ yan awɔ voilà zamzam ji nin Ismaila sentondoli nɔ in arabukan de don ko zamzam i fara ɲɔgɔn kan ji kana taa yɔrɔ si i fara ɲɔgɔn kan i fara ɲɔgɔn kan n'o ye sɔrɔ dɔn u bɛ sɔrɔ fana ka jan i y'a faamuya c'est pour cela i m'a ye ni o bila i kɔlɔsi la ni denkundi b'i fɛ yen ni ye muru di i ka den tɔgɔdala ma sisan dɔnnibaga ma k'a i ka saga kan tigɛ n'i ye muru d'a ma i t'a ye i b'a ye a tɛ muru nin da saga nin kan na abada n'a ma sibiri nin da la i y'o kɔlɔsi dɛ muru n'a janya tɛ sibiri ɲɛ kelen bɔ n'i ye muru kɛ k'a bagan kan tigɛ jufa don dɔnnibaga in a kɔrɔ don en tant que muru janya ma sibiri nin ɲɛ kelen bɔ o man ka kɛ ka bagan kan tigɛ Daga sa dusu hukumu kɔnɔna la voilà an b'a ye ko fɛn dɔw bɛ yen olu an tɛna an da don a la ten ka walawala kosɛbɛ parce que n b'a dɔn aw ka ko dɔw fana bɛ yen nɔ maa tɛ dan sago o kow la awɔ surtout an minnu ye kunfin ye a kɛra an ɲɛ k'a dɔn a fɔra an ye n'i bɛ don donsoya la awɔ i bɛ don ni saratikan dɔw ye i bɛ saraka dɔw bɔ i bɛ don awɔ ni o kanw ye donsomɔni fana n'i bɛ don a la o kelen don wa si o kelen de don bɔ parce que e m'a ye mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn mun ye diɲɛ tiɲɛ bi n'i ye diɲɛlatigɛ ta bi k'a tiɲɛ ka fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ko ni maliyɛn tun mana minɛ problème sɔrɔ an kɛrɛfɛ jamana nin fɛn o fɛn na n'i ko maliyɛn minɛna sonyɛli la a tun bɛ juge hali a zon yɛrɛ min da dɔ la a b'a fɔ ko non ko maliyɛn tɛ sɔn sonyɛli ma n'i ye maliyɛn minɛ k'a tun bɛ nkalon tigɛ a tun b'a fɔ ko non ko maliyɛn tɛ nkalon tigɛ n'i ye maliyɛn minɛ k'a ye muso ko kɛ u b'a fɔ ko non ko ye maliyɛn jugu ye e m'a ye nin bɔra an ka foyer kɔnɔ an ka foyer tiɲɛli fanga bɛ ka bonya bon nin taabolo de tun bɛ donsoya kɔnɔ donsoya ye kalikasiyɛn de ye misaliya la sisan ninnu filɛ ne kɔ kalan na nin i bɛ taa sɔrɔ ne yɛrɛ ka plaisir ye boliko nin ye n'o tɛ ne tɛ bolisɔn ne tɛ bolisɔn bɛ sun bɛ seli wa n sabanan de k'o ye boliko ɲininkali kɛ ko i bɛ ka to yɔrɔ min na ne tɛ bolisɔn n bɛ sun n bɛ seli o tɛ bolisɔn n b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ oui c'est à dire donso ani soma awɔ ani dɔnnibaga gansan danfara jumɛn bɛ yen de n b'a fɛ i k'o danfara ɲɛfɔ voilà bon soma filɛ nin ye bon komi bɛɛ n'i ka kalan danyɔrɔ don tariku dɔ la n m'a mɛn ko soma kɔrɔ ye ko sokɔnɔmɔgɔ ma or que anw fɛ yen Bɛlɛdugu walahi soma yɛrɛ ka laɲini tɛ a ka fɔ ale ma jama la ko soma a bɛ maloya n'a ye an tɛ soma yɛrɛ jate ɲuman kɛla fiyewu furajugu an fɛ Bɛlɛdugu a bɛ fɔ furajugu tigi de ma ko soma mɔgɔ min tɛ nisɔndiya la fo n'a fɔra ko nin kojugu nin kɛ karisa la ou bien karisa bon sini a ka nin kɛ somakɛ nisɔndiya o ye kɔrɔtɛjugu tigi yɛrɛ de ye parce que an fɛ yen Bɛlɛdugu soma bɛ yen doma bɛ yen wɛyima bɛ yen buguri masa bɛ yen kolon masa bɛ yen awɔ nin si ni donsoya tɛ fankelen u ni donsow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ba de la mais fa b'u fara parce que misaliya la sisan donso ka base ye a ka sogo faga de ye sogo faga tariku an bɛna se o fana ma donso jɔyɔrɔ ye min ye dugu kɔnɔ ɲininkali yɛrɛ tun bɛ so de ma sisan
ya iko duso jere sofai aka sofai fanga anya me fra papo do ta na ko duso bo so da de nei kono awo nu ya so so kono ma so awo se ama o ko fra isa ti kalori awo a ne ba fe ki da no fanga ko fani do bon o te ko dule duso ya min filɛ nin misaliya la sisan samiya filɛ période min ma yarɔ fɛn kuraw ma se fɔlɔ n'a bɔra kaba la fɛn kura si ma se fɔlɔ fɛn ko fɛnɛ banna dun na an ka jamana nin kun sigilen don ten i t'a sɔrɔ nin période de kɔnɔ sisan boloko gɛlɛya kun mana na dugu kɔnɔ yamaruya bɛ di donsow ma sogo cɛkɔrɔw ni sogomuso kɔrɔw u k'olu faga ka na dugu dépanner pour que nin kalo saba bɛ se ka tɛmɛ sogo minnu kɔrɔla fo k'o se u dan na ani sogomuso minnu kɔrɔla u tɛ den wolo tuguni yamaruya bɛ di donsow de ma sisan donsow b'olu faga ka na n'a ye et puis n'o fagara a tɛ kɛ bɛɛ n'i ta don dɛ i t'a sɔrɔ sogo kun mana faga a bɛ taa di dugutigi de ma walima donsoba o b'a tila o waati a b'a fɔ sisan dutigi minnu ma ko du an b'olu wele bamanankan na ko gwatigiw gwatigi bɛɛ de bɛ wele bɛɛ bɛna sara kelen cɛ ka taa n'a ye ko a gwala donc o sogo ni naji de bɛ tobi ni naji mɔna ni min ni kuru kelen ka kan o bɛ d'o ma ni min ni kuru kelen man o bɛ tila ka dugu dépanner fo ka na dugu don sumankura seli kɔnɔ sogo faga tun bɛna donsoya la ten n'o tɛ donso ni donsoba de tun bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donsoba ni dugutigi de tun bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que donso i bɛ taa sɔrɔ souvent donso tiɲɛnikɛla fɛn fɛn mana don dugu kɔnɔ ou bien dugu kɔ kan donso de kɛ i ka teli k'a ye donc ni donso tun sigara mɔgɔ min na olu bɛna o fɔ donsoba ye donsoba b'a na o fɔ dugutigi ɲɛna i janto dɛ nin de bɛ ka k'i ka dugu kɔnɔ sisan nin de bɛ ka i ka dugu kɔnɔ sisan ou bien kungoda yɔrɔ min bɛ yen n'o o dangereux don ni sogodunaw nana ou bien ka se waralaka ninnu ni salaka ninnu ma donc o sogo de bɛ sira bɔ o bɛ tila gwatigiw ni ɲɔgɔn cɛ donc gwatigi bɛ sira kelen cɛ ka dugu dépanner yanni kɔngɔ pour que kɔngɔ ka taa ka bɔ dugu kɔnɔ i y'a faamuya donc ni tiɲɛnikɛla tun bɛ dugu kɔnɔ sisan i t'a sɔrɔ souvent donsow de tun ka teli k'a ye ou bien nin kungoda nin jinɛ dɔ dagalen don nin kungoda nin na sisan ou bien sadugu dɔ dagalen don nin kungoda nin na sisan ou bien waradunan dɔ nalen don an fɛ a bɛ nin kungoda nin na sisan donsow de tun b'o taamasiyɛn di ayiwa n y'a ye fana donso caman bɛ yen awɔ u bɛ fura bɔ denmisɛnnin minnu bɛ bana walima maa minnu bɛ bana i bɛ yiri kari u ye ka fura bɔ u ye f'u bɛ taa kɛnɛya waati min na ayiwa o fana dɔnni o fana ye sababu wɛrɛ ye donsoya kɔnɔ wa o ye sababu wɛrɛ ye kɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka kɛ donsomɛya ye n'i tɛ yiri dɔn dɛ ayi n'i kɛra donso ye n'i tɛ yiri dɔn i salen kɔ i kɔ bɛ si la ni min farati i kɔ bɛ si la sa dɛ parce que sogo dɔw bɛ faga ɲaman b'olu la olu man ka donso n'u i ma o ɲama bila kungo kɔnɔ yen dɛ k'a sɔrɔ ka don n'o so donc o donso dɔw mana kɔrɔ sisan olu ka base bɛ kɛ furabɔ ye donc an b'a fɔ o ma ko duma. donc donso minnu bɛ kɔrɔ olu b'a tɔ kɛ furabɔ ye olu b'a tɔ kɛ furabɔ ye donc olu ye dumaw de ye mɔgɔ furakɛlaw o ni o si ni soma tɛ kelen i t'a sɔrɔ dumaya ka base ye fura mɔgɔw bonnen ou bien siribulen bɛ minnu kan ou bien bana min ye maa si dɔn o furakɛbagaw an b'a fɔ olu ma bɛɛ ko dumaw soma kɔni ye kɔrɔtɛtigi de an fɛ yen ayiwa ala k'an ta la ala k'an ta la
ayo kango wati be ka sese doni ya janna me sa kunche roma akana ni anga fodi to ke ka fie ba sino ayo ira ka jido ni mioka anga so ka tembe ko mote
Ah, segala karamɔgɔ fɔli jara. Nin y'an miiri tɛ kosɛbɛ. Dansɔgɔ. Nin b'anw yɛrɛ hakili jigin an ka denmisɛnninya la donso ɲɛnajɛw tun bɛ waati min na. Nka halisa karamɔgɔ an bɛ ɲininkali dɔ kɛ b'an y'a sɔrɔ waati dɔ b'an kan. Anw y'a ye fɔlɔ ni donso ɲɛnajɛ tun bɛ kɛ. Koba de tun bɛ don a la. Wa an b'a ye fana donso ɲɛnajɛ kɛnɛw kan. Donso nkɔnifɔlaw tun bɛ fɛn fɔ donsocɛw ye. U tun bɛ kɛwalew kɛ. An y'a dɔw ye. I n'a fɔ misaliya Kita yan fan fɛ. Donso dɔ tun bɛ yen o tigi Jigi Goyita. Dɔw tun bɛ yen ko Mamadu Sidibe. Anw denmisɛnninma y'a ye. Ɲɛnajɛw bɛ sigi u ye. U tun bɛ marifaw fili sanfɛ. Ka sigi marifa sanfɛ. Walima u tun bɛ sogo kɛnɛ bɔ jama cɛla. Ayiwa donsoya dɔnniya ani turabutigi ka dɔnniya ani somɔgɔ ka dɔnniya ani kurantigi ka dɔnniya danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Nana i dansɔgɔ in ko bon donsokɛ ka dɔnniya parce que i b'a dɔn dɔnniya ko in fɛnɛ bamananw ko ten dɔnniya ɲuman bɛ yen dɔnniya juguman bɛ yen n'i y'a nin fɛn fɛn ɲɛɲini i b'o ɲɛ sɔrɔ bon dɔnni ɲuman tigi de kun ka ca ni dɔnni juguman tigi ye i y'a faamuya bon diɲɛ ko ko parce que hadamadenw ni mɔgɔ senna teliyara ko ɲɛɲinini ma dɔrɔn i b'a ye a bɛ kɛ ekɔlidenw bɛ mot dɔ fɔ ko ce sont zizouars a bɛ k'o ye n'o tɛ exactement i y'a fɔ cogoya min na o donsow tun bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ ni nkɔnifɔla tun b'u sɛgɛn k'a fɔ ko k'i ni da sogo yɛrɛ kan ni m'i farati o donsow yɛrɛ dɔw tun bɛ nkɔnifɔla yɛrɛ yɛlɛma k'i yɛrɛ kɛ sogo ye k'a d'i ma. Awɔ siga t'o la dɛ parce que donso dɔw tun n'u dimina u tun bɛ se k'u jɔ ka mugu ci sanfɛ ou bien ka fɛn dɔ dabiri ka mugu ci a la dɔrɔn u bɛ sogo la bɔ a kɔrɔ mais nkɔnifɔla ni i ka teli n'i y'o sogo ɲimi i yɛrɛ ɲimi dɛ i y'a faamuya n bɛ se k'o histoire dɔ kɔni f'i ɲɛna ba kɔfɛ yan donsokɛ dɔ tun bɛ yan ko Danbɛlɛ je crois Danbɛlɛ de don bubilen kelen de la ka Danbɛlɛ lawuli k'i ni da Danbɛlɛ kan ko u y'a mɛn ko donso don ni donso yɛrɛ don k'a fɔ ko a bɛ donsoya ɲɛdɔn k'a ka ale sɔn sogo la muso Danbɛlɛ dimina ka musow bila musow ye barikon ɲini o kɛra n yɛrɛ ɲɛna Hamidala ye u ye barikon ɲini a donso ka na barikon dabiri bara la Danbɛlɛ ye barikon na munumunu k'a ka fɔtaw fɔ ka mugu ci barikon na k'a dayɛlɛ minɛn kuntugu de bɔ a kɔrɔ o kɛra an yɛrɛ ɲɛna fiyewu mais o donso caman tununna parce que sisan donsodenw senna teliyara kalan ma parce que i bɛ denmisɛnnin i bɛ donso kalanden na jɔ k'a kɛ mɔgɔ kɛmɛ i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka karamɔgɔkɛ ŋɛɲɛ kun k'i biri karamɔgɔkɛ kɔrɔ fo ka taa se karamɔgɔkɛ yɛrɛ sakuna wagati ma o fɛn kalanden man ca bon nana baro bɛɛ bɛ se ka bɔ ni fɛn dɔ ye mais nana nin f'i ye ne tɛ se ka bɔ ne ye bon c'est pour cela o dɔɔnin gɛlɛn kelen-kelenw bɛ ka tunu Dansɔgɔ ne t'i baasi ye Dansɔgɔ an ka kulu bɛ ka se tiɲɛ la dɔɔnin ɲininkali laban min bɛ n bolo o ye e yɛrɛ ka donso kɔnifɔw ni sisan cɛ awɔ i ko i ye kalan kɛ karamɔgɔ yɔrɔ dɔ i ye kalandenya la fɛ halisa awɔ ayiwa e ni nkɔnifɔla tɔw cɛ bɛ cogo di sababu ka ca dɛ awɔ nkɔnifɔla caman bɛ yen Dansɔgɔ nka awɔ a nana o dɔrɔn o kɔni Dansɔgɔ aw nana dɔrɔn aw cɛ bɛ cogo di bon n'i ye ɲininkali la o tɛ baasi ye bon ala barika la mɔgɔ i kɛ cogo cogo dɔ bɛ jogo dɔ sɔrɔ i la n'o tɛ ala barika kɔni na n'i ma fili n'i ma ɲinɛ fɔlikɛla tɛ yen k'a fɔ ko ne b'a dabɔ a kama k'a fɔ ko nin de ye i gasila dunko ye k'a kɛ parce que a bɛ ne kunkolo la an bɛɛ de ye fɔlikɛla ye quoi
donc an yɛrɛ dama de kan ka ɲɔgɔn minɛ fɔlɔ n'an yɛrɛ dama ɲɔgɔn minɛ kɛrɛfɛmɔgɔw bɛɛ k'an fɛ mais mɔgɔw i kɛ cogo cogo i bɛ se ka peut-être i bɛ se ka don dɔw gasi la k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama bon ne bɛ se k'a ye o hukumu de kɔnɔna na n'o tɛ kaw ni k'a fɔ ni kuma yɛrɛ diyara n da n b'a fɔ ne génération kɔni fɛn fɛn k'a daminɛ ne sanfɛ mɔgɔw ma ka jigin fɔ ne duguma mɔgɔw la o mɔgɔ tɛ yen k'a fɔ ko min bɛ se k'a fɔ ko nin bɛ ni solo ni ɲɔgɔn cɛ i da la wa. ani ko. nba. ayiwa karamɔgɔ. a bɛ se ka kɛ ɲininkaliw fɛ ne da ma se ɲininkali dɔ la k'a k'i la. awɔ. a kun ka di i yɛrɛ ye olu kuma dɔw fɔ kɛnɛ kan. ayiwa n bɛ kuma kuncɛ kuma d'i ma. awɔ. i hakilina ni fɛn min ye dusukun na. welekan min b'i bolo k'a ɲɛsin donsodenw ma. awɔ. k'a ɲɛsin donsow ma k'a ɲɛsin dusu mɔnifɔlaw ma. a b'o kɔrɔfɔ kɛlɛ si bolo. i da sɔrɔ. i hakilina ni fɛn min ma fɔ. nba. kɛnɛ b'i bolo. ayi ne ɲininkali la Simu o tɛ baasi ye. parce que komi bamananw ko ten maninkaw b'o fɔ maninkakan na ni i ye kuma duman bɛɛ ban fɔ la ni min farati i bɛ taa don kuma goman na maninkaw ɲɔgɔnna ne yɛrɛ hakili la nin kuma diman bɛɛ bannen fɔ la sa i y'a faamuya dɔwɛrɛ tɛ ne kɔni bolo foli ko ɲuman kɔ vraiment ne kɔni bɛ foli daminɛ aw tele baarakɛlaw yɛrɛ la fɔlɔ parce que ni an caman bɛ ka bɔ dibi la sisan ngɔnifɔlaw ni donsow ni dɔnnibagaw an caman bɛ ka bɔ dibi la a sababu ye aw radio télévision baarakɛlaw de parce que média jɔyɔrɔba bɛ ko nin na hali n'i y'a ye alihamudulilayi diinɛ ko kuma bɛ ka caya bi mais munna diinɛ dɔnna dɔ de n'a ɲɛfɔ hadamadenw ye o de y'a to a dɔnna n'o tun m'a fɔ dun donc mɔgɔ o mɔgɔ i ɲɛdɔn i fɔbaga de bɛ se ka kɛ sababu ye k'i bɔ dibi la donc yɔrɔ la an bɛ foli belebeleba di aw ma hali bi ala k'aw ka téléso ni ala k'a sankɔrɔta ala ka garijɛgɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala kana si k'an jugu sago kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Asimi Koyita min tile la bi ka foli di o ma n'i y'a mɛn bamananw ko ten n'i y'a mɛn ko n ɲɔgɔn donniba t'a la tɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman de b'i la dɛ n'i y'a ye bi an bɛ da hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la dɔw de bɛ ka si k'an garder n'o ye tenitigiw ye tenitigi bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka se Mali kɔ kan n bɛ donso den n'a ba fo ka soma den n'a ba fo ka jinɛtigi den n'a ba fo n ka foli bɛɛ se moriw ma maliyɛn cɛ n yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa n ka foli b'u bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an yɛrɛ foli kɛ ɲɔgɔn fɔ n'o ye donso ngɔnifɔlaw ye mais jusqu'à présent hali bi n bɛ a fɔ donsodenw ni ngɔnifɔla denmisɛnninw ye jusqu'à présent u ka u timinandiya kalan fɛ u ka u timinandiya u karamɔgɔw kɔrɔ k'u dusuma nɔ ka kow ɲɛɲini ka kow ɲɛdɔn ko mana mɛn cogo cogo ko bɛɛ laban tiɲɛ ma dɛ n m'a faamu donsoya nin a mɛnna cogo cogo a bɛɛ laban a ɲɛdɔnbagaw de bolo ngɔnifɔ nin a mɛnna cogo cogo minnu y'a kalan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a bɛɛ laban olu de bolo bamananw b'o fɔ bamanankan na ko nkalon mana san 100 boli kɛ ni tiɲɛ wulila sɔgɔmada kelen k'a bɛ mana kɛ i y'a faamuya donc kalanden bɛɛ k'i tɔgɔtɔ k'i kolo i karamɔgɔkɛ ye ni karamɔgɔ y'i labila walahi n bɛ se k'o misaliya d'i ma ni karamɔgɔ y'i labila i mana karamɔgɔkɛ minɛ kun ni don mɔgɔ karamɔgɔ yɛrɛ de y'i ka jo fɔlɔ ye n'i bɛ bako bɛ nkalon tigɛ i bɛ kuluntigi sara n ka kalanden min filɛ nin ye a janyɔn dɔ kɛra nin na min jɔlen filɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kita a don janyɔn ma nɔgɔya dɛ walahi hali ne kɔ kalandenw u bɛɛ siranna nin bɛ se k'an témoigner parce que u siranna u ko ko an ka dugawu k'an yɛrɛ k'an ɲumanama bɔra an faw n'an baw fɛ cogoya min na k'an ɲumanama ka segin ten
o don o y'a sɔrɔ n jɔlen don da la u bɛ ka u ka kuma fɔ ko parce que ko hali n'i y'a nin fɔli fadenya ko hali n'i ye ne ye k'i b'a dɔn ko ne ka dɔnni ma se ne ka dɔnniya ma se fɔli fadenya min b'an kan ko ne ka dɔnniya o dɔnni tɛ ne la fɔli kɔnɔ quoi exactement o don o dɔnni mun tɛ n na dɛ voilà mais n ye n kunna don n ka kalanden ma n k'i ye tiɲɛ fɔ i ye tiɲɛ fɔ n ko fadenya sera yɔrɔ min na sisan n ko ala tiɲɛ o dɔnni tɛ ne la fɔli kɔnɔ n ko mais fɔ ne y'a sɔrɔ ne de y'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in ni yɔrɔ tɔɔrɔ ko ye k'a dabɔ kama ka kɛ dɛ o ye ne ka dɔnniya fɔlɔ-fɔlɔ dɛ n ko n'o tɛ n'o ma kɛ o ma deli ka kɛ fɔlɔ o sen jɛlen don o bolo jɛlen don an bɛ fɔli min kɛ ka taa limɔgɔ min jeli tɛ bɔ mɔgɔ si la an na ala barika la an bɛ fɔli tɔgɔ sɔrɔ exactement a kɛra o tɛ nin fana ko ko n seri baba kɛra nin bon ni ne tun tilennen tɛ don est ce que ne tun bɛ se k'o fɔ bon kalanden kɛra cogo o cogo wallahi n'i tilenni karamɔgɔkɛ hali tu bisimila ye ni karamɔgɔkɛ m'a d'i ma n'a gɛlɛyara i bolo fɔli kɛnɛ o kɛnɛ kan ni i yɛrɛ ma siɲɛ fɔ ne y'a sɔrɔ ne de ma nin kɛ n karamɔgɔ ye dɛ n'o tɛ ala b'o o kunnafolo di ma minɛ parce que n y'o prévu a ka ca quoi i y'a faamuya donc n bɛ fili ka dan ye o ma so an yi wele jaabi a diyara n ye a bɛn'a ma d'accord an bɛ foli si i yɛrɛ ma ka foli belebele k'a ɲɛsin sababu ma kalo kabara ale kɛra sababu ye n'an y'a yira ɲɔgɔn na an ye kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ Samakara Kamara ka kalanden fɛn fɛn nana i nɔfɛ ka foli ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ko u da sɔgɔ kun ye ko o fɔlisenw ka ɲi ka y'anw fana ma kan ani dɔnniya yɛrɛ dɔ ma la an bɛ foli ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma Net TV filɛbaa cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba aw minnu sigira ka na jɛ nin waati in kɔnɔna la an bɛ foli ɲɛsin aw ma k'a fɔ ye aw da sogo aw ni ko ni kun ye an ka édition religion kɛnɛ ye Sulemani Konate ale de tun bɛ an bolo bi an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ye ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma a kɛtɔ bɛ na salama. Jinɛ tɛ bɔ kuna wale mɔgɔ jigin mɔgɔ ɲɔgɔn farafinna ci dɔ janfa jugu fɛ dɛ résan ye ci mu i janto janfa mɔgɔ su la jinɛ tɛ bɔ kuna wale mɔgɔ jigin mɔgɔ ɲɔgɔn amadi bɔra yɔrɔ sise lɔ tɛ famalo lɔ wala bugu tɛ bugu diɲɛ kɛlɛ tumu yɔrɔ dɛ Rabina ko ya ba ya ba bɛrɛ mɔgɔ jigin mɔgɔ ɲɔgɔn kabala seguba tisele to mu lɔ seguba barika bonya la dunya kɛlɛ to mu lɔ dɛ o mɔgɔ jigin mɔgɔ ɲɔgɔn ne kuta bɛ bɔ dunya kɛlɛ to mu lɔ dɛ mɔgɔ ni jigin mɔgɔ ɲɔgɔn kuna kali dunya kɛlɛ to mu lɔ dɛ